بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين جنياري abla ikakenewa basiti bamanon ko uyen nege ga do ko lo yekien me ko ni toro la jare yede awo oje oje iduna kula inaga na ka do oje me ni tora la o jari depuis do wakati ni aya tegi kumine mona tibo me ka to ala o do jari ajari ayo tibarikal ko ni jamfanji ye kasila awo atoro jamfala oje jamfan tiga mogo kama erebe kashila se ka taraka yere buluda taraka yere buluda ale ko abla yoro na temana yenga atamanoka la gubaru ko fanga sinsimbere jamfa fanga asinsimbere ko jamfa do oje o fane awo etukul fanga yere sigile no jamfa ka kana boza awo la gubaru jamfa de be na fuka na karsa ke fanga nyamo boy la gubaru asigile no ka koko bemben la baye jamfa ko bemben ko la baye jamfa ko la baye jamfa emuna ka bemben sigi do ko ka ala baye jamfa emuna parce que atuna nyala do na tabeli bunye do na tabunya wujugu bemben sir la min kama min ta grafitini o be tanya folige abi na fo bo no ma fo sogo claro la sisa ni sogo klala ka sara fitini do ga kerefe min ga nga sara fitini ta aba fo ko ni do ma fara sara fitini nga ka tigila mo ko bi so nga ta fo de nu berna ka banga min shwe nga faka sara fitini do ga yi akera chugo do be so ka fo ko sara fitini na ma do fara ka mo ko be benati be ta fo o do e chen beta ka nga ke kele ko wuli kele be wuli de aga je ga fenge ka fen fitini di do ma fen fitini tigi ale bobo ni gundo yi allah akbar ay afamun ayo bismillah ko bi jugudi ko gausa ambi do nyumena bi bietene novembre kalo kle wolonfla samba fla le ni muhan ani fla atubarikal ambada min le sor we fasere ka fasiri munde ba kono e sora le maluno juma temene islam dine mko kuni nyola je ba kon ke boulevard de l'indépendance konna ka ni songo irake ka sabuke mami ni ale koni malanguno ta kanye shin islam dine ale ma okumu konna na waira ka foko ukonbe bela jelen koni fuka wuli ka jola kubeto jamalanya moko ko be ka sharia wale minke wasa moko ko fole tekepse ka da akan chugomina ale ni kuba ni bela jelen koni fe ko ka ko koni njate mina ni akliye wasa ben ale ni kelami na yinno obseka sabati chogomina Esor alibi anabeto nyogon fe COP 27 objectif ka olu fe no ni orebe talike wati yelema ale hololo koni kelali ola yira ka fo mali ale joro kon benafa mami fe odeye premier ministre par intérim o yeni o colonel Abdoulaye Maïga ye Esor alibi anabeto nyogon fe seko ni donko hukumu konnana fuseni Maïga ni ale sensem koni nyama ya wakati bina ikutsisa ala ira ka fo ko baro koni be sena wasa mali sinema unu anga jaw yo olube se ka ke sababu endinga do koni fara mali ale soro kan choko mina e soro ale kala selido l'indépendant ga la seli e jume bi somodana indépendant ale fana kumani be slamo ka nyona je ba min kon kera boulevard de l'indépendance la juma temene kakani mami koni kumalangolo koni taka nyeshi islame dine koni ma koni tara ni songwa ira koni ke alini ko ira ka fo koni wale min kele flane ko jete keni aye ku kon beto jamala nyamoko ko wasa sharia obseka la clean choko mina Ali biamto hukmu kele konna na metalike kulumbe na foma ko kemite ni ale koni madoye dumbi fakulie ko ale koni krefe moko koni beka a koni kofo ambe wakati na iko sisa o bolen ko no amta bangara ka olu fe no ayera ka fo médecin fla olu koni minana ma marama fe tigi do koni fe munoni olu buguna tige koni madom indépendant ale kala selidu le malien face bien malien ale maleno femin ka lakana ko ta fanfela na ko anga findigi la ka ulika joko ni fanga ko ni beka bonya mini o siraka ke sababu ninka dankari ko ni ke bamanchi ke wale ke ba moko biduru bojonko ola malien ale ka la se lido alibi ani malien beto no konfe ayira ka fo ningoni affrontement do ko ni mini o kon kera
bamanji wale kaba moko olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ menaka ale ni gawukaw olu fɛ yen nɔ min ni o kɛra sababu ye ni ka civil dɔw kɔni o faga ale ni ka o bololafɛnw kɔni minɛ o la ni ka taa ni o ye maliyɛn hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ fakoli dunbi ni ale kɔni kɛmɛti maa dɔ a yira k'a fɔ ko an wagati min na ko sisan ale kɔni minɛnen n'o fintigilakaw olu fɛ ale ni maa duuru wɛrɛ ka fara ale yɛrɛ kan maliyɛn ale ka laseli don. L'indicateur du renouveau ale ka laseli ye jumɛn ye bi sɔgɔmada in na dɛ. Indicateur du renouveau ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko wale min bɛ senna ni o ye opération SOS Burem inondation ye ni o bɛ tali kɛ ji kɔni ye cɛnni min kɛ Buremkaw olu fɛ yen nɔ a yɛlɛ k'a fɔ wulikajɔ kɔni sera ka kɛ sababu ye ni ka se ka sefawari 16 kɔni sɔrɔ ɲagata sera mɔgɔ minnu ma walasa o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ kɔni lase u ma cogo min na. Indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa banamakaw olu fɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ maa dɔw kɔni taara kalansow kɔni jeni kɛrɛnkɛrɛnnenya la kawɛrɛlakaw olu fɛ yen nɔ ale ni kolobokaw olu fɛ banaba ale mara la. Indicateur du renouveau hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Bajangara a yɛrɛ k'a fɔ ko médecin 2 kɔni ye dɔgɔtɔrɔw ye olu kɔni alevera maa dɔw olu fɛ. Indicateur du renouveau ale ka laseli don. Le challenger ale ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada in na. Challenger ale kumalen no fɛn min kan o de ye Sherif Usman Madani Aidara ale kɔni laseli kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni ma a ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko n'u kɔni y'u pan dinɛ mɔgɔw kɔni kunna k'u bɛ tila ka segin silamɛw kɔni ma. Challenger ale ka laseli o do hali bi ani Challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko hakili o ye autorité de la communication ale kɔni ye sariya sɛbɛn dɔ bɔ ka Joliba TV news kɔni ka o datugu hukumu kɔnɔna na welewelema da kɔni kɛlen no ka ɲɛsin hakili ma k'a ye nin décision min kɔni ta ko a ka annuler. Challenger ale ka laseli don. Le Sphinx ale ye mun fɔ. Sphinx ale kumalen no fɛn min kan o de ye Bubu Sise ko ale ni kanam ɲɛmaw ko olu kɔni sera ka a kɛ cogo di ni ka carte d'identité nationale biométrique CEDEAO min ni o ni amo kɔni k'u bɛ ɲɔgɔn na ni ka se ka u kɔni senda o kan ni ka o ko kɔni na nɔgɔ. Sphinx ale ka laseli don hali bi ani Sphinx bɛ to ɲɔgɔn fɛ CNT ale maaw kura minnu kɔni ka ɲi ka fara olu kan ko baaraw bɛ ka kɛ cogo min na maa lujuratɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan k'olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko baaraw kɛcogo kɔni ma u ja o hukumu kɔnɔna o kɔni kɛn bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ dɔ kɔni boloda président ale dagayɔrɔ yɛrɛ la ni o ye Kuluba ye. Sphinx ale ka laseli don. maa lujatɔ n'u ko olu kɛ kɔni pourtant i bɛ ka Asimi ye fɛn caman kɛ u ye dɛ. Ayi bɔ i b'a dɔn fɛn in kɛn bɛ kuluko de ye. Ayi kuluko da mais o kuluko mais an ka filɛ mun ma deli kɛ Asimi y'o kɛ maa surumani ninnu a y'u ta u ka président bɛ CNT la awɔ Yefege o tɛ Salifia o bɛ yen u t'a la wa Fiyanto o tɛ Hadibariya a bɛ yen yanni ka fɔ Fiyanto ko Duran bɔra nɔrɔ bɔra mɔgɔw ɲɛna a tɛ wa a bɛ yen u ka 4e vice président de l'Assemblée Namara ninnu olu ka ɲɛma tɛ wa awɔ fɛn ma fɔ mun a bɛ yen olu b'a fɔ Dakar la o cogo di. Ayiwa non tuma dɔ la ni fɛn dir'o ma aw kana sama kojugu o man ɲi. Bon o de problème bɛ jamana. Parce que sinon Asimi a y'u kulu o kulu fɛn a bɛ fɔ cogo di fiɲɛ bɛ mɔgɔ mun na u kulu bɛ fɛ a y'u bɛɛ kulu kelen ta k'a dɔn CNT ni bɛɛ ne b'o nin bɛɛ dɔn ni duuru nin bɛɛ o y'u ɲɛma ye u bɛɛ bɛ CNT. Bon i bɛ taa sɔrɔ nin association ninnu olu ma fɛn sɔrɔ a la. Ayi non bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ. Bɛɛ kɔni tɛ se ka sɔrɔ. Fɔ parce que ne y'o de fɔ ye n ko Nambara a ye kelen ta a y'u ɲɛma ta Fiɲɛtɔ a y'u ɲɛma ta maa Surumani a y'u ɲɛma ta Yefege a y'u ɲɛma ta Kɛnɛ a y'u ɲɛma ta mun de tora tun mais bɛɛ bɛ se ka don wa. Bɛɛ kɔni tɛ se ka don. Voilà n'a ko kɛra ten a bɛ tiɲɛ. Fo mɔgɔw ka faamu o cogo la ni mɔgɔ ye ɲumanw kɛ yan u k'a dɔn a ye aw kana fɔ b'a ko bɛɛ tɛ se ka don kulu na. Bɛɛ tɛ se ka don n'a ye. Bɛɛ tɛ se ka nun kɛra yɛrɛ a ma deli ka kɛ yɛrɛ maa mun lujuratɔ ko u bɛ kelen ta u kulu dama ka do cakabara ni sisan da ne ma ka ye hali waati dɔ la ATT de ye fɛn ta décision dɔ ta ko ni concours bɛ kɛ quota dɔ de bɛ d'u ma parce que lujuratɔ don an b'u favoriser ni jamanaden i bɛ kan na ne dɔ y'a sanda kan maintenant fo ni hakili b'a la fo ye marqué ka taa ministère la hakili b'a la ni hakili b'a la
a marché do yɛrɛ ne taara couverture la u ye marche kɛ ka taa fɔ ministère la ni hakili b'a la parce que o hakili yɛrɛ i bɛ ka nalen fanga la a ka mɔgɔw y'u sen da o kan donc ni mɔgɔ wɛrɛ nana mun y'a dɔ ye a fana a kana sama kojugu aya u n'u ka dalu u n'u ka n b'a fɛ ko parce que bɛɛ tɛ se ka dɔ la o u n'u ka dalu bɛ ɲɔgɔn na sinon mɔgɔ mun taara bɛɛ b'a fɛ ka dɔ bɛɛ tɛ se ka dɔ bɛɛ kɔni tɛ se ka don nka bɛɛ tɛ se ka dɔ hali n'a fɔra critère t'a la ko bɛɛ bɛ boli ka don sɔnni kɔnɔ ko maa mugan fɔlɔ de bɛ don bɛɛ tɛ don bɛɛ tɛ se ka don o tɛ wa fo mɔgɔw ko dɔn o cogo la maintenant sisan n bɛ taa ni ye Tombouctou o ye ne yɛrɛ ka dugu ye n bɛ taa ni ye fɔ Tombouctou ali Soudan Tamsora Bortine Galangamo Founi Jama Kambijo Wani la perle et la porte du désert la ville mystérieuse, la ville de dunes sablonneuses, la ville de l'Alha, la ville de Takula et la ville de l'Al-Farouk. C'est l'une des villes les plus connues du Mali à travers le monde, la ville de Tombouctou. C'est la ville où tous les explorateurs du monde sont allés fouiller dans les pages jaunies de l'histoire de cette belle ville. Cette grande ville a été visitée par toutes les nationalités du monde. Les Américains n'en parlent pas, les Russes, les Écossais, les Anglais, les Français n'en parlent pas. René Kaye a écrit un livre sur son voyage à Tombouctou. C'est une ville extraordinairement riche dans sa diversité, dans sa beauté, dans sa simplicité et dans sa température. Ni tara Tombouctou. Tile ka kalan. Su ka suma. Tile kilera cogo cogo su de bɛ sumaya. O tɛ mɔgɔ bana. A ti bana. Ça, c'est la nature de Tombouctou. Wati dobe. Wati dobe, ni wati na mars, avril, mai. Ni ka dumuni shira, amase ka da taka, ka kala, i tabla tile la, bi kala, ne de côté. Matin soso. Donc, à ta droite, c'est qui clé là? Clé là, 5 minutes. A bɛ chauffer. Ni b'a fɛ ka ji kala, a bila clé là, 10 minutes. Ni nene nana fana, nene bi da fo brefini, ni u mɔgɔ magari tulo bi kasi. Il y a des moments où on va jusqu'à 4 degrés. 3 degrés. N'a qu'à ma chabati bo. Ni fundani pour tout le monde là, on va jusqu'à 47 degrés. 47 degrés. Il y a des moments, une année, on est allé à 50 degrés. Mais on peut pas longtemps là. Eh, bon, on a fait des msena au rati pas. 50. On peut pas longtemps. C'est la ville des saints. Oui. C'est la ville du savoir. C'est la ville des universités et des écoles coraniques. Oui, tiens. En 1800, il y avait plus de 100 000 populations à Bamako ou 25 000 étudiants. La plus grande université, c'était à Sankoré. L'université. La plus grande université du monde, c'était à Sankoré, à Tombouctou. Quand Kankou Moussa partait à la Mecque, quand Moussa terminait Tombouctou de fait, à Sigra Yoromina Halibi, on va pour Madougou. Madougou. Au Koro. Et Marc et Bamanatea. Et allez n'a qu'à m'en aller Bamanangan des fois. Donc, on va faut Utumba faut quand Moussa ma te fama. Donc, ma Sigra Yoromina Doumina comme Madougou. Voilà, autre que vous serez Halibi. Madougou, on va faut Corobrocan de Bamanangan de Kaya Corobroisé. Parce que quand Moussa Sigra Watim Yoromina, Yana Katemegata. Donc, mon corps Madougou, ma Yoromina, Madougou. Donc, autre moi Sigra. Au talent qu'on a que bagan fera Madougou. Tu vois? Allez talent, Maka, à terminer Égypte fait, Kata Maka, à Sigrato, ko Tchedobe, ko le calendrier Égypte mabe, ko ale bota kana Tombouctou, ko le na kalan ke université là. Tchère nana. Mo me Tombouctou université là kamoko kalan. Allez à soro que 100 ans fla au danfara de bouche kalan. Ale segira a sefera ya ko ale ko le tseke kalange ko chenu nunga doni ka tema leta ka olu ta chela santani ko doni abini santani fla doni buje doni abini mo ko minche otoyi ale segira ka ya vamo na famira donc o watinna kurane ani u ka sebeni u ba sebe u bolo de la ko ce qu'on appelle les manuscrits donc le 7 novembre 73 ils ont ouvert un centre Ahmed Baba pour les manuscrits de Tombouctou kata yoro daele ka sebenu mara ka la crochi ka la don ka wala ka di momo donc le centre novembre 1973 il y a eu l'ouverture du centre Ahmed Baba. Maintenant on l'appelle l'institut de recherche en sciences islamiques Yeri de Tombouctou. Mais c'est elle si ça avait fonctionné. Halibi
Mais avec la crise, il y a une partie des manuscrits qu'on a transférés à Bamako. Mais jusqu'à présent, le centre existe, Dobé. Ahmed Baba était l'un des saints de Tombouctou. Il était l'élève d'Ahmed Bagayogo Al-Wangari. Mais c'est un savant extraordinaire, un jurisconsulte de renom. Marocain, on en a ultarna l'aider. Mais Oulu Nyogon savant tout où. Donc nous, des Outogodi Tombouctou. Il fait partie des 333 saints de Tombouctou. Parmi les saints, il y avait 2 que nous on a trouvés. Il y avait Mohamed Tamba et Sid Mahamoud. Ni Sangelera Tombouctou. Ni Sangelera Samana Samemenya. Ni Chifi Halale Demne Katane au saint. Waliji Karafe. Iba Asri. Tanga Ama Foni Sandijo. Kajon Siri. Chefidin Halala. Katana et Waljuin Karafe. Waljuin Karafe. Kasiri Kala Deli. Kosan Amrobisana, Sam Menamana, Ambafe Sanganabi, Sambina. Nama Foni Sandijo. Okera. Comment tu l'as dit? Il faut que moi on mon bord Tombouctou. Mais est-ce au week-end jusqu'à présent? C'est ça ou Akasuma. C'est ça ou Akasuma. Waliji do bet kam militaire kono. Kam militaire bi romina chaque fois. Bafo Mahamman Tamba. Mahamman Telima. Tamba Telima. Allez ni tara ki nyongri. Ki nyesama. I dusu. Ala kinyere mbi ngane ni ofo. Abi nyalabo. Abi jabi. Wala ko Mahamman Tamba. Allez ta Telima vite fait quoi. Voilà, Telima vite fait. Abi jabi. Mais si ça t'as sur le loup non, c'est ça ni chama tunna anga ko entre lente ya. Voilà, donc menjo yambi. OK. Donc do rembi do foye. Ala ka wati wara ira. Mo do foka taso. Akwa ka histoire kala. Akwa ka dunia don. Voilà. OK, Niche. Merci. Kambe. Le flash.